te do wɛrɛ fi ɲɛna dɛ te si bɔn tɛgɛ la fɔlɔ wallahi y'a fɔ si bɔn ne tɛgɛ la fɔlɔ I ye laji jogo fɔ togo a kɛra ten namɛ ŋa ka kuma fɔ ka yi n'i ye namɛ bɛ n jabɔ n'i ma namɛ dɔrɔn tɛ n jabɔ ne bɛna min fi ɲɛna komi n'i y'a ye n walawalalen tɛ n bɔra sunɔgɔ de la sisan o de kosɔn n walawalalen tɛ mais o n'a ta ta n tɛ se k'i ka ko to kunbala n'a ka fɔ ko n tɛ seko kɛ I m'a ye ne tun bɛ kulu yɔrɔ de ani sɛnɛkɛyɔrɔ n bɔra yen dɔrɔn taara n da dɔɔnin ko n bɛ sunɔgɔ dɔrɔn e ka appel donna n giriba taara de o la ka wuli ka na I b'a kalama ne y'o de fi ɲɛna n'i ma nin bɛɛ ka du da du kɔnɔ a tɛ ne ko Laji tɛ a tatɔ tɛ nin mɔgɔ juguba Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Vous faites ça. Ni bɛ nin dɔn ne bɛ nin ye yɔrɔ la ala ka kisi do dɛ wa ne ma fi ye ka si bɔ ne tɛgɛ kɔnɔ ne o de fi ɲɛna o t'i ka kɔlɔsi ye o I ma taa kɔlɔsi foyi ta ne o de fi ɲɛna kabi mun bɛ bɔ mɔgɔ la e ka ne lamɛn ka taa n den joki ka tila ka o ɲɛ ɲani e k'a ye dɛ ne Laji ne ye ye o ne fɔlɔfɔlɔ de Laji yɛrɛ mais n'i y'a fɔ a bɛ fɔ ko n ye nafigiya kɛ sinon Laji de ye mɔgɔ juguba Laji de ye mɔgɔ bila wa Laji tɛ dɔwɛrɛ fi ɲɛna dɛ e ye fisiri wale fisiri fasara hali vitiri bo kelen samara sen kelen n'i ma wale ɲuman dɔ kɛ nin ye fɛn bɛ ala bɛ jigin ala kira bɛ jigin ne Kajawara ne tɛ nkalon tigɛ ne bɛ k'i jigi tugu de o ne ye tiɲɛ de fɔ bi ne ye tiɲɛ fɔ sini wa e tɛ yan ne ma dɔwɛrɛ dɔn dɛ n'i ka wale tɔgɔ la wale tilako a tɛ k'i kɛ musokɔrɔba ye ne y'a fi ɲɛna ne y'a fi ɲɛna Anyama ne ay ne bisigi ne ami bisigi kana ala ko sen do la yan no e yɛrɛ de filɛ nin ye dɛ e ye mɔgɔ jugu yɛrɛ de ye quoi I bɛ waliden fana mun na komi ne me faamuya dɛ komi e ɲɔgɔn e ka denkɛni komi a bɔra san kɔ kan a ɲɛnani ka ye a bɛ fɛ ko faga ko bɔ e bolo kafiri bilalen ko sun ne y'o de fɔ ni kafiri de ni ye maafiri de ni ma nin kɛ ka bin ka du kɔnɔ ni ma nin kɛ ka bin ka du kɔnɔ ni siri tigɛlen de don ni Laji a bɛna tɔgɔ di ana a lajɛ ni y'u ye b'a fɔ ko ayi ko n ka n den dɔ juru la k'a d'u ma ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ba Kajawara de nana k'ale bɛna na den fari lajɛ ko n ma filɛ ne kana fɔ ko ne de mɔgɔ jugu ko ne de binganikɛlaw e de m'a kɛ yan e de m'a kɛ Kajawara iyo kini bolo sini ɲɔgɔn e de bɔgɔ kini bolo sini ɲɔgɔn ka mana ko ni na e kana an sɛ dɔgɔya ka tɔgɔ la ni sɛ don ba da ka mana ko e kana an sɛ dɔgɔya dɛ o tɛ sɛ ye ko sɛ ne y'i sera don o don k'i sen dɔ e kan ka don ne bɛ malo ne bɛ nin fɔ n'a sera den ma bɛ sabali ani bɛ sira ni bonya ani bɛ sira kelen tɛ dɛ ne b'i bonya de wa a b'aw ku ta a b'o de di mɔnɛ a b'aw ku ta a b'o di mɔnɛ e k'i sen bɔ kɛlɛ in na dɛ komi a muso na n'i sen don a la kɛ a bɛ to ne n'a muso cɛ a bɛ to ne n'a muso cɛ Aja, ikolo de tusuka. Ante sabali bien. Silamɛ, kana to i dusu ka bɔ. Silamɛ bɛ dimi da ane ka ni ma nunu kɛ ka bi ka du kɔnɔ ni ma nunu kɛ ka bi ka du kɔnɔ nunu bi ka so tigiya minɛ la nunu bi ka so tigiya minɛ la nunu bɛ ka so tigiya minɛ la ni e nana k'e bɛna nin dɔgɔ ne ɲɛkɔrɔ sisan nɔ a bɛna kɛ i n'a fɔ i ye ne yɛrɛ de fɛnɛ dɔgɔ i bɛ nin ko in to yen dɛ ala bɛ tiɲɛ kalama ala bɛ nin ko in tiɲɛ kalama ala bɛna kitiya n'u cɛ n'u ye ne jalaki ka ne nɛni ka ne o ala o dɛ
o ala de be ko be blaga suma ya suma na ya nyana bo sabe janyo ala de be ko be blaga suma na ko ne de den ele do ima ina na ne ko ka se nyere laji ama bawa na kalama kana kuma tuguni aya ya ka fenetri anga to ala ko ala de bisla ala de bisla mega aya aka fodo ni ke anga ta wala ala de bisla mega nani aya ya sisa mimi bi ma oke ala ka melaka de bambolo ko ala melaka de bambolo sisa o te ai melaka mo ti de bambolo ka sokoro ka jawara nani ejere ka kuma da be ai ne kuma kelen dron ne bulu ka fo ya ni koy o fo ho ala ka tutuni na uche amina wale ala ka kiti san ala ka kiti san ala ko ka ju bele no mo ju da ko la mo jugu be ala ko fo ko mina ke ana ba ko kono tege kama ante sege na ngata ba ngata nga friend okay na male ika odungo taibe ni re akini ni na okeka ika kulungo ingese be ba ni aka ta nga friend ika wolo maduna Tatacado, yeah. Rebeli Santiala, be Yusufado, yeah. Yanatina, Cɛ bra ne ko mun de bɛ yen e yɛrɛ fura selen bi ne mun e ta kalama cɛ fila mun ye sa cɛ fila mun ye b'a bɛɛ kalama cɛ togo sisan cɛ n'a fɔra fɛti an bɛna taa fɛti kɛ fɛ o ma bɔ k'a ka mɔgɔw bɔra k'an bɛna fɛti kɛ o ye tiɲɛ ye sa non cɛ a b'i b'a fɔ k'a to a la ou togo di non e ma wele aw sigilen n'a kɛ ou cɛ ne y'a wele ka dɛsɛ a tɛ k'an ka appel ta ne y'a fɔ ko n'an kɔni fɛti organiser a bɛ ba kɔni n'a ma na yan dɔrɔn a dun ta ɲɛnama ye dɛ a bɛ na o a dun y'a fɔ ne ɲɛna k'a bɛ na Amadu a y'a dɔn déjà ko fɛti ka kɛ yan nɔ a bɛ na non ne se k'o bila n kunkolo la quoi parce que a y'a fɔ fɔlɔ k'a to a la e k'a wele la a bɛ na non ne y'a wele ka dɛsɛ n y'a wele a mɛnna a bɛ na i b'a sɔrɔ a bɛ na mɛ k'i patienter a bɛ na Amadu sɔn tɛ ko ɲɛnama ye dɛ cɛ aw sigilen filɛ n'a ka diya la ka cɛ n kelen sigilen don cɛ walahi a bɛ na a bɛ fila de la ka cɛ cɛ a bɛ na o a y'a fɔ ne ɲɛna k'a bɛ na a yɛrɛ y'a dɔn déjà ko fɛti ka kɛ cɛ ne se k'o bila n kunkolo la parce que a y'a fɔ fɔlɔ k'a tɛ na n ka cɛ a y'a fɔ k'a to a la ayi a bɛ na a yɛrɛ ɲɛ kumara a kɔrɔ déjà i b'a sɔrɔ a bɛ labɛn na sɔɔni san wɛrɛ non cɛ ne se k'o bila n kunkolo la sa a bɛ na e k'i patienter bɛ Dora tununa ayo yoro bana film onko me kuma naji ba fo on kana kuma warai onko koro ben nyagamine do nyame e ga shiara ko ite se ga kuma o fene la tugu anta do bina ke tugu mi fene na warai shia yere da anda bari bane e ko bebe ke mari jiani kono koi Tiens, la tire pour faire des choses, faire tout bien que Dieu ne connaît. Et bien, tu peux s'en faire. Il va y aller, il va me croire. Et on t'a pas parlé de moi. Aïe, mais il y a quoi là pour te savoir? On me dit que amu be kuma caman be. Amina yo ma to ko ete info. ne yɛrɛ t'a dɔn kun min na laji bɛ taa bɔbɔ yɛrɛ ta kun min na n kulokɔrɔla gannen don hali ne tɛ lafiya n ka e tɛ finikɔrɔ tigi i kɔrɔ kɔnɔ an bɛ finikɔrɔ tigi i kɔrɔ kɔnɔ kɛ an bɛ ka kuma ni e da ye wa e bɛ n yɔrɔ sɔrɔ an ka dusu kasi kuma la kana na dɔ fara an ta kan dɛ aya ne yɛrɛ t'a dɔn laji bɛ e ɲɔgɔnna ne yɛrɛ muso ta ta ye e y'o yan fɛ e y'o yan fɛ non Aïssa ma ni fi ɲɛna laji man kɛ bɔbɔ muso yɛrɛ man ka ta kana et puis n bɛ kuma kelen fɛnɛ fi ɲɛna i nɔfɛ mɔgɔ ka ca toujours i nɔfɛ mɔgɔ a ka ca ne o nana e tɛ dɔ ɲimi ka bɔ o la Aïssa bɔbɔ mana don kelen mana don so kɔnɔ dɔrɔn so bɛ mɔgɔ bɛ caya ne ka ɲɛgɛn fara bɔbɔ bo ala kɛ n ka kabila e position tɛ yen wa e ka position tɛ yen wa e bɛ taa i b'a fɔ bo sayara ɲɛgɛn kɔnɔ wa e bɛ taa i ka position nin ta i bɛ bo nin foli i bɛ taa yɛlɛma dugu ma ayo ne ye nɔfɛmɔgɔ ka se i bɛ dɔ ɲini ka bɔ o la kɛ
kuma ka sha ko jugu mo be ebunya ka ebunya ete to e damera esi ni me kila ko do an ba do ke kila ko tewa ai ete ni do kila ko jere tewa wallahi ete ni do wa eyo ebe ka kuma kire fo ko na di tara bobo fi o ma bobo fi mo ko yewa an bo de friend an ye bobo e chiedu me ni e ko do ko mi na un be do la o ye bobo e o be sigire to o kan wa oye bobo wa akira ka kesira me ara ye an be da ebe na yiani kono ibe kira ka kesu wore no da ara ma mo si da ka kira ki ike su wore I jere de bi na yiya kono ki yere ma eya me wa oye bobo ye na di enfulu on be seni on be sundo wa enye sira me o te se kan bo nga bobo nya eya me wa esi bobo be sira na dafa an ko ni ba dafa e bala aba dafa parce que laji na die enfulu suna ani fadi dara ana ka sadiya yede kono wa an kira sira me fene ni laji te ni ma aja boboy nyela ma delikali ni laji e fere nya kono no te laji kan muso ni manu bana dugu kono dia ima ko ya ima ya ebe faga mo ima e ebe faga mo fa fo ite ni ta wala be daga dira fa o kereni o be daga dira fa o kereni o me bisi fa ko e fenya bo Habiba kan memi jata kolone je marzane re ngo gibe na che ni marga sara mo fam mo sugu jumentu gon amamila papi don sa an faton daga to beri bi fati da ambia ne je to sa ala kama kana na ofrase donc papi ni ngambe yewa ale tiang ale bora ameriki atoko go prince donc ani ni na fati man ke no fe ouais prince calme ça va asigi là tu petit là asigi là la lazy là ai poisson là la lazy là dans le ça ouais regarde ça comme la lazy là donc on dirait le ça non non quel Ima ouais vas-y jangan petit que ça ouais quel le ça non bita d'ailleurs non tiens bra itu bosok mi bra jo itu bosok mi akai lepta bro tadi ya no lepta aja oji amoni biar nanti di mana lah no ma beti jalan ma kira lusa no bro ada taraf non feti on m'a da follow ambang feti la lazy la oda quel est le ça ouais ça c'est drôle hey Marisa dulu saya kayak ngoni ambang feti la muso kala bani beka mo fota kinabo abo ka kuma min fo siga ni kokoro ni katene na dibina an kero ya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh aja wa alaikum salam wa rahmatullah alhamdulillah ladi alhamdulillah ha ani she ama ladi nam ambe eni ninga mumbe eni kina ko te eka muso ko bani eka duti muso ni mumbe ena che eka ni kona shini bida ipo siku na fura mumbe be eni kina ko che ni kuma fura bide so kuma na mo fara ni na suku ma tuku kila ko ijo muso ko bani na wala na juru wara apa ko so sara kele wara na che ayo ay kala on dena na che ayo krate ena che ko da be se ka tume mo ni mo she ka soro krate ay kala kan che na sura kuma wara ne so ayo sa kura ko ye kuma do fo ya no sisa wara yi na je ani ni ya fato ye kuma ni be e kungoro mine an be fe ka do mo be eni kina ko che o fanya na ngo o famu ya nkokoro kono aja ni mo ga fina mo manga tanche akele tanche ko tanche ma fo kira to bora kan anna goti sisa ni na di te mbeta bobo furuto oji adonta abota abi ikombolite ki imunumunu ki iye ka yake mo be ni kira go che ebo o fanya na bi
sisan ni n y'a faamu hey la an tɛ yɛrɛ la bi an ka taa so kɔnɔ ne bɛna min f'i ɲɛna i bɛ ka kuma min fɔ ye ala ka kisi o la foyi n'o kɔni don foyi tɛ ne ni musokɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya an b'a ka lɔnze la a banna o tɛ se ka don kunkolo kɔnɔ Naji o tɛ don kunkolo kɔnɔ hakili tɛ se ka sɔn ni ma cogo si la aja ni ye min f'i ɲɛna o de b'an cɛ ko i kɔni b'a dɔn ko nkalon tigɛ silamɛ n'a ka fɛn bɛɛ fɔ silamɛ ma ko nkalon tigɛ i yɛrɛ b'o dɔn ni ko tɛ e ni kira ko tɛ a bɛ ka kuma minnu fɔ nin ye Naji a tɛ si arabada ni ko a bɛ kuma sugu ninnu fɔ Naji an kɔni bɛ kuma kelen kɔni f'i ye Naji musokɔrɔba nin tɛ wa an b'a bisi k'a fɔ ne bɛ taa so kɔnɔ fɔlɔ parce que b'a dɔn ko kuma wɛrɛ tɛ da i sera ka ni kun ye bolo kelen fara kan o kun bɛ ɲa bari o tun sa wallahi Kajawara sunga ni kun ye bolo da in fara kan dɔrɔn a kun bɛ kɛ dafalen de ye ten kuma fɔ sa a b'a ye ko ne ka luwanse ninnu ne bɛ ka don na sa wari tɛ ka sɔrɔ sa jamana gɛlɛyalen o hinɛ de b'i la a to ma n'o hinɛ de b'i la kɛ o di ne ma i bɛ se k'o di yan ka luwanse juru kanini i sen bɔ a la i k'a to ne ma n'o hinɛ de b'i la mɔgɔ de bɛ hinɛ luwanse la Ayisa komi sisan ne bɛ min f'i ye sisan ka gɛlɛn wari tɛ ka sɔrɔ sisan e de b'o fɔ luwanse de b'o fɔ wa e de b'o fɔ ko sisan ka gɛlɛn ni sisan ka gɛlɛn dégagé ka bɔ yen nɔ ne k'a kɛ n bɛ na kalo kelen dɔrɔn n b'a bɛɛ dafalen ta ka na d'i ma ko de bɛ ne dɔn ne de tɔgɔ ko Kajawara i ma ɲɛ ne de tɔgɔ Kajawara n'i y'a to ma n b'a bɛɛ dɛrɛjɛ ka na d'i ma mɔgɔ de bɛ ne sɔsɔ i yɛrɛ kun ko ko cɛgana ni musoganaw de b'i ka so kɔnɔ olu bɛ yan cɛgana kelen bɛ yan ani musogana kelen ani Laji ani Umuja o fɛnɛ bɛ n ka so kɔnɔ Alahu akubaru cɛgana ni luwanse ni musogana ni luwanse musogana yɛrɛ ka wusa sa o ala cɛgana ko don a fɔ i bɛ Sozoribugu don dɔ la n'u m'i ka du ta ka b'i sigilen kunna ka taa n'a ye i k'a fɔ ko tu mɔgɔ bɛ cɛgana ladon i ka so kɔnɔ u b'u ka minɛni dalajɛ don dɔ la sufɛ k'a suye n'a ma kɛ i k'a fɔ ko tu mɔgɔ bɛ cɛgana ladon i ka so kɔnɔ u bɛ boli la ayi u tɛ boli u bɛ pani kɔnɔ de don u bɛ pani fa b'e la o est-ce que e ye luwanse ko ɲɛɲini n tɛ dɔwɛrɛ dɔn hali Laji ko in n'o de f'i ye Laji to ma i ka juru bɛ Laji la i n'a fɔ ko kalo 4 yan awɔ kalo 4 n b'a dalajɛ tile kelen ka na d'i ma Laji tɛ juru sara yɛrɛ ne y'a f'i ye Laji tɛ wari don fo yɔrɔ la musow kɔ kɛnɛ la Laji to ma ɲɛ b'a la o yɔrɔnin wa Amijan ta Amijan to sigalen don o la dɛ luwanse sɛgirana n sigalen don o la Laji bɛ don su a bɛ bɔ su wa Laji wa ye tila ko wuli k'i seli a don ta ne ko bala ala de b'ale kelen bolo ala b'ale kelen de bolo wa n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye dɛ ne bɛ Laji wa Amijan ta to ma luwanse sɛgirana n ko ye Amijan de i kɛ pewu Amijan wo i yɛrɛ ni Madame Burama ni wa Sakani ye fɛngɛ muso fila ni filɛ ta la a n'a tun cɛ k'a fara Laji ko n'u ka sɛ to hali kelen t'a di ma jɔn la sa ne y'o fɛn ɲɛna n ka kolon tɛ ka tiɲɛ f'i ye bilen an ka taa ne y'a f'i ye i ka kolon tɛ ka tiɲɛ f'i ye bilen sinon n'i y'a sɔrɔ i ka kolon bɛ ka tiɲɛ f'i ye i ka kolon bɛ nin bɛɛ yir'i la kelen ne bɛna kolon wɛrɛ bila n bɛna kɛ tɔgɔ fɛ bila ye n dagili an t'a kolon an k'o bila an tɛ kolon to an t'a to kolon in ma